barika bɛ e de la. Se bɛ i fɛ matigi Yesu, sebaya bɛ i la. Se bɛ i fɛ Yesu, matigi Yesu, Krista Ala denkɛ barika bɛ sebaya bɛ i la. Nɔrɔ b'i la, matigi Yesu, nɔrɔ bɛ e de la. Barika b'i la, matigi Yesu, barika bɛ e de la. Yesu Krista se bɛ i bolo. Matthieu sura 28 a verset 18 bɛ kuma an fɛ. Yesu ko se bɛ dira ne ma sankolo ani dugukolo kan. Haleluya. Fanga bɛ dira ne ma sankolo ani dugukolo kan. Yesu Krista i tɔgɔ ka kɔrɔta. I sebaya barika la ne ɲɛnama dɔ bi. I ka sebaya barika la ne zɛ lakanalen don. I ka sebaya barika la ne zɛ kisira. A barika ye Krista kɔrɔtalen ma denkɛ. I y'a fɔ i ka kuma la Luka sura 10 verset 19. A filɛ ne ye se di aw ma ka taama saw ni buntɛniw kan, ka juguba Sitana ka sebaya tiɲɛ bɔ aw sen kɔrɔ. Ko jugu foyi tɛna se ka kɛ aw la. Nka i ko an kana ɲagali o kosɔn, nka an ka ɲagali ko an tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ sankolo masaya la. An kana ɲagali ko jinɛw bɛ yɛrɛyɛrɛ an ɲɛ, nka an ka ɲagali ko an tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ sankolo masaya la. Fo cogo wɛrɛ la, an ka ɲagali ko an ye dubadenw ye. Ni bɛɛ y'i ka sebaya nɔ ye, ni bɛɛ y'i ka nɛɛma nɔ ye. Yesu Krista se bɛ e de bolo. E de sebaya, e de ye saya fanga tiɲɛ. Yesu Ala denkɛ, e de ye saya ko nɛgɛ kari. Haleluya. Se bɛ i fɛ matigi Yesu, sebaya bɛ e la. Barika b'i la, matigi Yesu, barika bɛ e de la. Ne ye kisili sɔrɔ i ka sebaya fɛ, sebaya bɛ e la. Ne ye arijana sɔrɔ i ka sebaya fɛ, sebaya bɛ e la. Sebe i fɛ, sebe i fɛ, sebaya bɛ e de la. Fanga bɛ e la, fanga bɛ e la, fanga ba bɛ e de la. Yesu Krista se bɛ i bolo. I y'an mara ka bɔ octobre kalo la ka don novembre kalo kɔnɔ. O Yesu Krista jɔn bɛ i ɲɔgɔn bɔ, lakanali la jɔn bɛ i ɲɔgɔn bɔ, kɔlɔsili la jɔn bɛ i ɲɔgɔn bɔ. Ne balimakɛ matigi tanu, kunnaja dɔ ka matigi tanu, matigi barika da i ka ɲɛnamaya la fɛn bɛɛ la. O Yesu se bɛ i bolo. Ne ye yafali sɔrɔ ka sɔrɔ ma saraka bɔ, ne ma misi kɛ saraka ye, nka yafa kɛra n ye. Ne ye jurumu yafa sɔrɔ, ne ma misi kɛ saraka ye, ma bankɔrɔni kɛ saraka ye. Yesu yo i ni ce,
wari tɛ fɛn min sɔrɔ o kɛra ne ta ye wari tɛ fɛn min sɔrɔ o kɛra ne ta ye wari tɛ kisili sɔrɔ o kɛra ne ye wari tɛ jurumu yafa abada yafa kɛra n ye haleluya. Sebe y'i fɛ ka banabaatɔ kɛnɛya ka tɔɔrɔlenw kɛnɛya o sebaya b'i bolo sebe y'i fɛ ka jinɛtɔw hɔrɔnya haleluya o Yesu sebe y'i fɛ sebe y'i fɛ sebaya bɛ e de la o fanga bɛ e la fanga bɛ e la fanga ba bɛ e de la oh ne bɛ nin fɔ don o don ka bɔ don dɔ la ka don dɔ sɔrɔ mɔgɔ si ka yɛrɛ kɔlɔsili tɛ se ka o kɛ i ye nka Yesu de bɛ i mara ka bɔ don dɔ la ka taa don dɔ la ka bɔ kalo dɔ la ka taa kalo dɔ la matigi barika da fɛn bɛɛ la i bɛna wuli don o don sɔgɔmada fɛ matigi barika da matigi tanu su kɔnɔ kow ka ca i juguw ka ca nka matigi de y'i lakana haleluya matigi ni ce novembre yeli kosɔn a barika ye novembre yeli kosɔn a barika ye novembre yeli kosɔn minnu man kɛnɛ i k'o kɛnɛya minnu banalen bɛ i k'u kɛnɛya minnu dusu kasilen bɛ o dusu ka suma Yesu ko se bɛ dira e ma sankolo ni dugukolo kan se min b'i bolo a sebaya ma di mɔgɔ si ma Yesu i tɔgɔ barika la kɛlɛ ni ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Yesu i tɔgɔ barika la bɛnbaliya ni ka ta ka bɔ ni jamana kɔnɔ bɛnbaliya ni ka ta ka bɔ egliziw kɔnɔ bɛnbaliya ni ka ta ka bɔ duw kɔnɔ Yesu Krista tɔgɔ barika la se bɛ i bolo se bɛ i tɔgɔ la i tɔgɔ barika la juguw ka sebaya tiɲɛna a lamɛnbaaw bɛɛ ka ɲɛnamaya la matigi de ye novembre yira an na novembre kɛ an bolo hɛra dususuma k'a ka ɲɛ tuba kalo ye an ye Yesu Krista tɔgɔ barika la se bɛ y'i fɛ matigi Yesu sebaya bɛ y'i la sebe y'i fɛ matigi Yesu sebaya bɛ e la sebe y'i fɛ ka banabaatɔw kɛnɛya ka jinɛtɔw hɔrɔnya o sebaya b'i bolo k'anw bɛ kalo wɛrɛ ne lamɛnba i hakili to i yɛrɛ la to ɲɛ na ka i yɛrɛ kɔlɔsi k'i ka miiriliw kɔlɔsi ka i ka hakilinaw kɔlɔsi ka i dusukun kɔlɔsi haleluya matigi ko fɛn min bɛ don tɛ mɔgɔ nɔgɔ nka min bɛ bɔ o de bɛ mɔgɔ nɔgɔ haleluya i ka miiriliw kɔlɔsi k'i ka hakilinaw kɔlɔsi i janto i yɛrɛ la i ka miiriliw kɔlɔsi k'i ka hakilinaw kɔlɔsi i janto i yɛrɛ la haleluya i hakili to i yɛrɛ la kɔɲɔcɛ natɔ don kɔɲɔcɛ natɔ don o min ye Yesu Krista ye i jija e min ye matigi ka kɔɲɔmuso ye
matigi kana sɔrɔ i labɛnlen don. Amen. Église ye kɔɲɔmuso ye, Yesu Krista ye kɔɲɔcɛ ye. Album min bɔra sisan, mais barika ba da Jehova ye, ale de ye ne dɛmɛ. Mais barika ba da kɔrɔtalen ba Ala ye. Gɛlɛyaw n'a ta o ta, concert kɛra mais Jehova ta don. Dédicace tɛmɛna mais matigi tanu. Ne balima, fɛn o fɛn b'i ka ɲɛnamaya la, matigi kan ka ko san. Ka i to matigi nɔfɛ taama la, jugu tɛ se. Matigi tanu tuma bɛɛ. O album min bɔra, kɔɲɔcɛ ani kɔɲɔmuso b'a kɔnɔ. A lamɛn i ka faamu. Yafa i hakɛ ta ba ma, yafa i nɛni ba ma, yafa i kɔniya ba ma. Kɔɲɔcɛ natɔ don. Ne y'o de fɔ ne ye ne yafara hakɛ ta ba bɛɛ ma. Ni yafara kɔniya ba bɛɛ ma, ni yafara kɔrɔfɔ ba bɛɛ ma. Wa mɛ Ala deli ka yafa ne ma, ka yafa hakɛ ta baw bɛɛ ma. Ni delili kɛ i ka ɲɛnamaya la, i dusukun bɛ lafiya, i dusukun bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Dɔw banalen don, bana bɛ dɔw la, fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ, u tɛ ka kɛnɛya sɔrɔ, dɔw wɛrɛ tɛ dusukasi don, yafabaliya don, yafa i jugu ma, yafa i hakɛtaba ma, yafa i kɔrɔfɔba ma, i bɛ lafiya. Matigi yafa ka kuma na, a ye yafa, yafa na kɛ aw ma. Ni e ma sɔn ka yafa i hakɛtaba ma, hakili to i yɛrɛ la nin kalo kɔnɔ. Ni kalo kɛ yafali kalo ye. Haleluya. Ka Yesu to jiri kan. A ye tɔɔrɔ min sɔrɔ, kuma min fɔra ma o ma fɔ e ma. Nka Yesu yafara e ma sɔn ka yafa. A yafara e de kosɔn n balima. Kɔɲɔcɛ natɔ don. Sɔn. Fɛn o fɛn fɔra a ka nali la, o de bɛ ka dafa. Jamanadenw ka yafa ɲɔgɔn ma, ɲɛmɔgɔw ka yafa kɔmɔgɔw ma, kɔmɔgɔw ka yafa ɲɛmɔgɔw ma. Ni jamanadenw yafara ɲɔgɔn ma, haleluya, matigi bɛ yafa an ma, gɛlɛyaw bɛ ban, dusu bɛ suma, ɲagali bɛ na, nisɔndiya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ matigi bɛ yen. Ala ka dugawu ne ni e ye, ni kalo kɛ yafa kalo ye, sebaya bɛ Yesu bolo, k'an bɛ kalo ye. Seba ife matigi Yesu, seba ya beila. Seba ife matigi Yesu, seba ya beila.